Itiga karamɔgɔ deli ye. Ok, ne ba, e k'i jɔ tan tɔ. Karamɔgɔ na, an ka ɲɔgɔn ta tan. A y'a lajɛ dɛ, a y'aw teliya dɛ. Karamɔgɔ, cɛ ne ma da nin na dɛ. I m'a mɛn ko pariba wa? Nafoloba de bɛ pariba ninnu koyi. Danaya to yen sa, an ka taa an b'an lɔ dara dɔrɔn de. N'an ye danaya t'a ko la dɔrɔn, an bɛ bila kɛ. An bɛ duuru dɔ fiyɛ n'a cɛ. Karamɔgɔ n'i ko ten. Awɔ. C'est mon ami cousin. Ouais. Faut qu'on a là et qu'il caman les sobi. Tiens non. Putain maïne. Putain maïne. Il faut n'en faire la mort fin vraiment. Fanga qui boule bani. Car fin pied la jenara. Yorode. Awo. Mais alors me kouinga tout comme ça. Ama tout nous na todo. Awo. Ne bi ndi bara siga bela don mo. Awo. Ma fuma. E bula to kiyere yoro ni ngali be bagay. Ma fuma. Donc ne bi na. Ama action était ama. C'est mon ami cousin. Tanga de polte be bogo. Agil kadire. Non, tanga dogo. Abi nyina bo. Warte ga soro santi. Non, vita koni. Karamɔgɔ donne la ton fleur. Denmisɛn a bɛ cogo di? A bɛ ka ɲi? A bɛ ka fisa. Baasi tɛ. A bɛ cogo di de? Fana tɛ. Somɔgɔw dun? Jabi. U bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Cɛkɔrɔba. E yɛrɛ a bɛ komi gɛlɛya dɔɔni b'i ka ko la dɔɔni dɛ. E ko lan cogo di de? Cɛkɔrɔba ne y'i ye dɔrɔn parce que ne ye karamɔgɔ de ye o. O bɛ karamɔgɔkɛ in wele ko jinɛtigi Basumana Bango de o. Ne yɛrɛ filɛ kelenna kuma na depuis dugu jɛra ne yɛrɛ bɔra sɔgɔmada ne man ka. Karamɔgɔ dan sɔgɔ karamɔgɔ. Karamɔgɔ ye dan sɔgɔ. N ka dugawu kɛ Ala k'i sɔn. Ami. Ala k'i dɛmɛ. Ami. Ala ka labanko ɲuman d'i ma. Ami. N den. N bɛna i sɔn fɛn dɔ la bi. Mais i kelen ta tɛ dɛ. Parce que a kɛra ka sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ n kɛrɛfɛ. Gɛlɛya dɔ bɛ cɛkɔrɔba in yɛrɛ kan. Ne man k'e sɔn k'ale to yen dɛ. Tiɲɛ don karamɔgɔ tiɲɛ don. N den. N bɛna i sɔn mun na bi. N m'a kɛ fila ye. E bɛ kelen ta. E bɛ kelen di cɛkɔrɔba ma. I y'a mɛn kɛ. Awɔ karamɔgɔ d'a mɛn. N denkɛ. I ka saki kɔnɔna la yen mana finman fila bɛ yen. Awɔ. I bɛ kelen ta i bɛ kelen di cɛkɔrɔba in ma. Karamɔgɔ tiɲɛ don. Wala. Tiɲɛ don. Cɛkɔrɔba. Karamɔgɔ ne yɛrɛ sɔrɔlen cogo di? Awɔ. N ko cɛkɔrɔba hali n'a sɔrɔla ni téléphone kun b'i bolo sisan. Téléphone yan? Awɔ. O de b'a ɲɛnabɔ wa? Ni téléphone ni kun y'i ka téléphone di n'i kun sera so. I b'i ka téléphone ɲɔgɔnna 5 de sɔrɔ mana nin kɔnɔ. Ani wari dɔ. Wari caman? Cɛkɔrɔba ayi téléphone min bolo n tɛ yan. O kɔni n'o bɛ n bolo yan o ma gali yɛrɛ. Non o ka nɔgɔn cɛkɔrɔba. Mana finman in d'a ma. Cɛkɔrɔba i b'i tilen fo so. Kana kuma mɔgɔ fɛ. Kana i yɛlɛma ka mɔgɔ lajɛ. Hali ni mɔgɔ y'i wele kana kuma fɛ. N'i sera so kɔnɔ i bɛ da tugu i yɛrɛ da la. I kana kuma mɔgɔ si fɛ i bɛ mana dayɛlɛ. I bɛ téléphone ɲɔgɔnna 2 sɔrɔ a kɔnɔ. Ale ni warimugu. Tabarikala ko n ko Ala ko ten o. K'an ka sigi k'a d'i ma. Awɔ. Ne kɔni bɔ dɔrɔn k'a ɲɛɲini dɔrɔn Ala filɛ. Ne bɛ kelenna kuma na kare kɔnɔ. N filɛ sabu filɛ ka n sɔrɔ. Kare kɔnɔ. I ka gɛlɛya bannen cɛkɔrɔba. I bɛ se ka taa n'i sera so kɔnɔ dɔrɔn i b'a lajɛ. N den. Cɛkɔrɔba nin y'a bannen karamɔgɔ bɛ na ale yɛrɛ kɔnɔ. E ta o ka nɔgɔn ni e sera so i bɛ miliyari 2 sɔrɔ i ka poche kɔnɔ. Yɔrɔ. I bɛ wari sɔrɔ. Ok e ye karamɔgɔ in ci. Terikɛ wɔrɔ ni kun fɛ. Karamɔgɔ tɔgɔ fɔli bɛ biri Bamakɔ. Cɛkɔrɔba in ka téléphone a ka fisa dɛ. Samsung yɛrɛ don. Awɔ kɛ nin bɛ 7,000 dɔɔni sɔrɔ. Awɔ. E cɛ karamɔgɔ kɛ cogo la. Minanba. Karamɔgɔ kita pas santé ta. An bɛ to wɛrɛ sɔrɔ sa. Sa. On va trouver un autre mɔgɔ. Sa. Changati. Ti bɔnbɔn sara de. Awɔ yɔrɔ. E sigi dɔ tigɛ na e ka télé kan. Non a to da min ta dɔ. Ne ba n ci. Ça va. Kɔri baasi tɛ yen. A bɛ i n'a fɔ kabalanga dɔ b'e kan dɛ. E walen fa e y'o dɔn cogo di? Yɔrɔ ye ekɔliden de. Awɔ ne ye ekɔliden ne bɛ bayi yɛrɛ de la. Yɔrɔ bɛ ne la koyi. Ne ba ne bɛ karamɔgɔ dɔ dɔn. N'an taar'o fɛ yen i ka bayiko a jɔyɔrɔ bila. A banna pewu. O bɛ min? Parce que ale yɛrɛ de y'a to hali ne ye bayi sɔrɔ salon. Awɔ. O bɛ min ne fa? Nagata ko ka nɔgɔ trop. Ne ba ala yɛrɛ ka tila ka ci. Ne t'a boli na ka na fiɲɛ minɛ. Awɔ nagata. Mais n'an taara fɔlɔ i b'i maa jigin. Karamɔgɔ n ce. An ce n den. Ɔri baasi t'i la. Ayi baasi foyi tɛ yen. Anba. Ni jɔn ye? Karamɔgɔ komi salon i ye ne ka bayiwo ɲɛnabɔ ne y'a sɔrɔ. Bon bi ne natɔ ye nin de ye sa a bɛ kamanagan na a bɛ kinna kuma na. Ja ale fana bɛ bagi la a jɔrɔlen don résultat ko la.
Ozak me mane to kome. Ai ne me to kome. E man kome. Ugolden manga kare kono nyina. Abe bagi soro. Ha? Awo. E sababu yala. Awo. Iga so ubi yere bolu. Yiri fura bulu fitin dron tigana nata. Ni yiri. Awo. Ngache yani na prigola. Eke lo fol sakana pisi amanya bo. Atila don ha. Wala. Ndemso. Na yere balo ni ko nunu teke fula le. Al ni don be ko be sogo di. Ama ko la ben sanga de ma jama yere be kan kono da sogo no nsegala na fienne la dalawo. Ni fa binan doro ne bene kumane. E ko jolle be kun. Binan. Non, binan tese. Binan tese ka bagi soro. Ne fa ne fa binan. Non. Non, ke chuga fuito. Adil sa ne fa adil ala. Karamo ne be na to na re. Karamo fentinu. Karamo ejila ge binan sa. Ndinge. E sa obi ala maison. Parce que be boyam langa kare ngona ya. Ala de ba don. E be ngati bege. Ba itala binan di. Waman kenta basiru miskin wa waga zalika. Ina sa churu shun tol bay shun kun sen sababan. Mai bagi di mala ga bagi di mama bagi di mala ga bagi di ma. Tu yang pendi ma bagi playen bulu da ngaki ga bagi. E go yer to Fatim. Ka bagi di Fatim ma. Fatim shuga bagi sura kle ga bagi sura ina. Flaburu flebulu. Ne wara sokono. A keneta. Ibeta dona sokono. Ka blata sumana. Fa ka jen ka shishi. Ka bampeun na shila ga mugun fitin munta. Ebo do jila ki o ya bigi ko. Ibeta bagi ga robe wano bigi. Ne bagi jen ka fo ma tu. Karamu nche we. Nyaki ala kamara. Sara soro we. Ne fa emi seba nyange ala kishi. Amina. Ila la ke to la re. Awo nyam. Ala ka senin ma. Amina. Kalande ni mbache. Dorme binan in al nakira che moi. Togo fla. E togo. Karamo na. Nka ni mesikira tizoro ekele ne kile. Ayre ikele tan tourner moi. Wone na nai. Kan sa. A war bien amne. A para téléphone ngam kla konti bo. Ame mo wara soro. Waaw. Le ma ban. Mo wara na sa. Ni ba se business in keto ya dai. Karamo. To ko dita pass panjeta. Ame do ba ina. Santo da mai. Chache. Oui, chan don soro, chan te yam blati. On a yam bla, nga yam kor. Nga yor bla. Ay nga wa. Ibo client dila ya ne fe. Sorry. Alata. Ngata. Me, shore. Mato. Wala ngache ya ma waru temeni na ye kuro la manya telefon ngun waru ina e la je ban telefon wara ama telefon fe wa kelen kema duru ama ke kitikiti ya ke kitikiti muna binani na ebe biswa da tan nima e kuna jala ma duru de ma biswa oke sara no ne mo tola ne mara nuya an jema bara de ta jema bara de bodo ngi ngam ko ta mo ne mebsa te biswa da tan nima ye zenda ne bo bekla ne ba kla kan angana kele war fe no fe Fenyiman mana biatigi wa mu ya to ma o tena refa ya glisi ban e yere bi ko ke ni dura nan client do nan so ma aga dore na to flere na ron ti do ne yumsu na tabadi ne ba figa ne ga war doublé awo i ba doublé ama awo i wal juna ko bla avion gono wala sanana ne be ni nan na dro ba doublé wala ok fly na tare wul dagala jago on to ta mai kram wa mina na figa ne war doublé a doublé i boma ne ba ala to tani aga tore iba ma ni na karamo de wa amena ne ba le bulu karande ala ale mo ko war double ne nyina ne wo ngale ne war double ale bi bo ma ko fo ne war ba dore dun te don keme ko ande atama da blasa ni kenale yo janga ke fly ga dino abso ko gere ne ba ko ba ke ire lassa no ke mo ko ba de ne ba mo ko ne ake fly ga dimo nya bala nye joli ne keme dingere ta Akamo. Fly. Ala kemi fly koi. Ama ka den fly wa. Awa kira den fly. Ande. Ye Garcia. Yoro.
a karamɔgɔ n ce kana to kan dar jama ma ni yɛrɛ ɲaamɛ ne ma dɔ tɛ bolo a k'o dubili aw b'a fɔ k'a ye karamɔgɔ de ye o sɔn ka nɔgɔ o komi ne yɛrɛ ye pariba ye an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw ka pari darajɛlen bɛ ne bolo so yen nɔ an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ a b'a dubile an b'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔ kɛ miliyɔnɛri ye ne ba ne ka karamɔgɔ tɛ déplacer dɛ mɔgɔ de bɛ déplacer na karamɔgɔ sɔrɔ Ayisa hali n'a y'aw jɔ da la a b'o jɔ da la n bɛ don dɔrɔn n b'a ta ka d'aw ma an tɛ déplacer wari fitini an bɛ taa dɔrɔn bɛ na pari wari fitini kan wariba de don ni mɔgɔ ka pari darajɛlen bɛ n bolo wariba de don sa déplacement sɔrɔ kalanden i tɛ kɛ karamɔgɔ deli ye ok ne ba e k'i jɔ tan tɔ karamɔgɔ na an ka ɲɔgɔn ta tan a y'a lajɛ dɛ a y'aw teliya dɛ karamɔgɔ cɛ ne ma da nin na dɛ e m'a mɛn ko pariba wa nafoloba de bɛ pariba ninnu ko ye danaya to yen sa an ka taa an b'an lɔ dara dɔrɔn de n'an ye danaya t'a ko la dɔrɔn an bɛ bila kɛ an bɛ duuru dɔ fiyɛ n'a cɛ karamɔgɔ n'i ko ten gɛn ka dɛsɛ kɔni bɛ ne sen na ne ba problème foyi t'a la problème t'a la n ka kaliden don a ye n deli n sɔnna an ka wa o tɛ problème an ka taa so yɛrɛ yɔrɔ ma janya n'a yɛrɛ an ka taa cɛ karamɔgɔ muso yɛrɛ bɔra ma ne an ka wa karamɔgɔ tɛ na karamɔgɔ tɛ sa karamɔgɔ de mun yan fɛn maa min sɔn ka ne ka baro kɛ a ɲɛ kan n'a taara ka cɛ ka so kɔnɔ n terimuso mɔna min kusi o sa ma an tɛ se la ala a tɔ ka jan sera ka sa du filɛ nin ye yan nɔ n'an tɛmɛna nin du in kan an tɛ tɛmɛ taa yɔrɔ si dun ala sa aw delila sa ne fa du filɛ nin ye yɔrɔ in na sa a ye na ka taa a yɛrɛ sera ka ban yɛrɛ sera ka ban yan de don a bɛ se k'an kɔnɔ an bɛ don ka na cɛ karamɔgɔ ne b'a to ka cɛ jeune ka ca n'u ka da la dɛ an tɛ don ne ba n terimuso mɔna min kusi an kɔni an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen kuwa a bɛ na a ye na o tɛ problème ye an m'a f'i ye mɔgɔ tɛ so kɔnɔ an tɛ so kɔnɔ ko an ka ko ɲɛrɛ in yɔrɔ de an b'a ka wari yɛlɛma a wɔɔrɔ ye ok karamɔgɔ jɔ a sa a to a ka don n'a donna an bɛ sɔrɔ ka don a nɔfɛ an ka taa nɔfɛ ba ye mɔgɔ tɛ so kɔnɔ n k'an b'a wɔɔrɔ de o don na an b'a fɔ ko dɔ y'aw fɛngɛ ko k'aw ka wari minɛ aw la aw ka bɔ a ka na nin lajɛ ka n'a sɔrɔ nin ala jɔn kalanden je vois ce que ka kana ninnu yɛrɛ don aw na yan